ajara la mazona fama minangena muzo corona dusini awa mazona fama dagadura na muzo corona dusini levie dola zona fama minangena muzo corona dusini ajara la zona fa ajara la zona don ambe foli di bema mo be kan sui ni wati na actual media sanfɛ bi ambe studio kondala ka sabu ke ni ambe fɛ ka gol flaw be so a kana yo kana studio la ala sa wado ka ko actual media ka an fone be ya bi ani gol flaw me nyomolo jigonu solo ka kalandendo badugo tumani wasolon tumani gwanna tumani kulubali gol flaw do gol ambe se ka fo gol flaw demsendo ka sabu ke mo ni fi I fauni karamgo masembo ko kula eo la fitindi donc amé do wole halsa alaka kono bashi dama alaka ubuya dama ko sanga dama ko dawla dama suna moy musufru ko kula sam gon ko mo ta fo la ko atigi dem seneble na kuma na fo chugo ko ma ngado suba we buya donc amé kuma di karamgo fro problema ana aka do so deuna na kana be mission ma ni ushe nanna agilla wal masabana de actuel media ko ya donc be buyambe uni anche suna ante wa du ma essentiel du mo wana ya wa chika chan ka wuli kana wisi gidan ka auna me ama do so ba nama ke bashi da wunya fla fo me fe ko ke ka kennedy ne ani ika bon fla no yutmani yanga do émission da so actuellement media a patron ni barakala berjele ka boga foli da berjele ma ni do so mun yere na krengre ka foli do ma ka sala ka foli de tumani ma ani akramo ke no surman kunate ka foli do ma kalangani na amdala bango foti kulwa no anga communicative do so baye anga foli boye ka foli la sa bela jene ma ndasra min to man dama se min to ma nga foli ba bela jene wolele a jarani ko ju vraiment idan so ko ni ko problem dum yayi ka wodi gona para do so bado donc ambe ay kenen ina fe amdo kuma ko ndala foli communicative do so ba ma no buran foti ramot mani foli ni tanni nama ke ma bashi ko ke file bani kan bagola tumani yere join ka bo mi isigile mi bi iga bare mu yodo kondara nga so gani anga so ka sadi ngonima ko kenen ma krama maga dan so ko ambe foldi lamen ke jagulu bela jelema mali kono mali ko ka farafina farajela ceni muso demisani ko koroba fen me kan fle ni wati la nga foli be bela jele donso ngoni kan baga be donso kan baga be kerengren yara lada ko koro kan baga be nga foli be bela jele seko ni dongo nere to tumani kulibali ka bomi wasulo ndugu jume badugo fa to e numuri kulibali mba to e ajaratu balo donc ambe domina be insigile no bamako Ghana donc kramo ke jikoroni solo e dans so eniko aywa tumani nani ga to anga do goni na chuko ni goni solo chuko la mbe fe ka kenen nyama fifani goni minute 7 nyoko ka do nguloda ka anga do so bo fune bismillah kena ko no idan so ko Kimadrungama donzo ya kono Lomri ya divideva donzo ya kono Kimadrungama donzo ya kono Mobeni na donga meni la kono donzo ya kono Mawla la kono la wasolo donzo ya kono deni wo Dirivara salamu alayhi donzo ya kono deni wo Jiguna ni ngaya juru fazla ni wala donzo ya kono jabana maria bela donzo ya kono jamola donzo ya kono sai numero komando la le waslo donzo ya kono amo beni na donga meni la kono donzo ya kono Isha mai ga ni su donzo ya kono Alomri ya dividima donzo ya kono donzo ngani wala lavanda giala kono jabana maria
donso ya kono lamini nisu donso ya kono kabalaga ya dangunya ni wala sewa donso ya kono donso kalinisu donso ya kono leve ni wala donso ya kono katola salifu dola toma donso ya kono kaleve lamini ya dibijeva lamade ni ala kono problem donso no nisu donso ya kono dansɔgɔni ko badogo tumani ni diyara n ye kosɛbɛ guana tumani kulubali tumani i ye wasolonka ye fɔli ko kɔni mɔgɔ t'o fɔ wasolonka ye bilen yala tumani ka gonifɔ i bɔra n'a ye wasolonka na bamakɔ yan wa walima i nana kalan bamakɔ yan n bɛ fɛ i ka don goni nacogo la fo ka na se jikɔrɔni solo fɛ i ma fo ka na se bi i bɛ kalandenya la bi solo bɛ taa diɲɛ fan o fan e de b'a nɔfɛ parce que sabu kɛ e y'a goni fɔlɔ ye donc i tɛmɛna sira minnu fɛ fo ka na se bi ma n bɛ fɛ k'i da don a la goniko kɔnɔ. Makɛ ka ɲininkali diyara n ye o kumakan kelen don n'an ko k'an bɔra n'a ye wasolon ka na o bɛ i n'a fɔ an selen sera n'a ye yan an dun b'a jigin hali bi an bɛ kalan de la mais an kɔni y'a daminɛ wasolo mɔgɔ jumɛn bolo fɔlɔ o ye yɛrɛ kɔrɔkɛ ye Lamini Kulibali o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ kosɛbɛ n hakili b'a la 2001 ka don 2002 ninnu na donc Karankoro cira dankun na i y'a faamu donc tuguna Badogo Mali ala ka hinɛ la sisan ale fatura i y'a faamu donc hukumu kɔnɔna na Jikɔrɔni Solo n'o ye n karamɔgɔkɛ n bɛ ale nɔfɛ an bɛ don min na i ko bi donc ale ni n tɔntɔn kun ye tere ye est ce que i y'a faamu donc tɔntɔn kɛra sababu ye pour que n kana Solomani nɔfɛ hali bi ka dɔ fara kalan kan donc n b'o hukumu kɔnɔ yan hali bi Lamini Kulibali ala ka hinɛ la voilà a n'a kɔrɔkɛ Fure voilà bon daminɛna hakili kɔni b'a la a bɛ san 10 kɔ bɔ sa voilà a b'o bɔ sa e dansɔgɔ Lamini Kulibali n diyara n ye kosɛbɛ gonifɔ Solomani an la ka bɛ so ni studio kelen kɔnɔ yan wa Actuel Media ka ɲɛnajɛ san 4 ye nin san o san ni sɔrɔ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ hali kɔsa n'an taara foli la ka so an bɛ dugawu k'a ye donc halisa ala ka garisɛgɛw fɔni ala ka laɲini bɛɛ sabati donc karamɔgɔ Tumani gonifɔ n'a gɛlɛya don gonifɔ yɛrɛ jɛkulu bɛɛ gɛlɛya b'a kɔnɔna la mais e Tumani yɛrɛ kunkan gɛlɛya fɛnɛ bɛ yen minnu e yɛrɛ ye mun sɔrɔ don dɔ la ni fo k'i nimisa goniko la walima fo k'i nimisa ko dɔ la i ka adamadenya kɔnɔ n bɛ fɛ i k'i da don gɛlɛyaw la walasa i limanaw ani kanubagaw u k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔw tɛmɛna ko sani ka se bi ka se karamɔgɔ Mayiga i dansɔgɔni ko i ka o ɲininkali diyara n ye i y'a fɔ cogo min baara bɛɛ n'a gɛlɛya don i y'a faamu mais an filɛ don min na i ko bi bamanankan don bi a bɛ faamu i n'a fɔ an bɛ k'a fɔ ni hakilina min ye an tɛ se k'a fɔ an ye gɛlɛya sɔrɔ ŋɔniko la parce que fɛn min ka di i ye a ka ca Ala fɛ o tɛ digi mɔgɔ la est ce que i y'a faamu Ala fɛnɛ y'an tile bɛn karamɔgɔ minnu tile ma an bɛ se k'a fɔ an lafiyalen don ŋɔniko kɔnɔ fo n'i yɛrɛ ye fɛn dɔ laɲini min b'i sɔrɔ min tɛ ŋɔniko kɛnɛ ko ye i y'a faamu donc n tɛ se ka gɛlɛyaba fɔ fɛn bɛɛ n'a gɛlɛya don i y'a faamu donc don dɔw la i yɛrɛ bɛ se ka miiri n bɛ nin na bi yala n bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn ye sini yala o bɛɛ n'a miirina don est ce que i ye n faamu wajibu fɛnɛ b'a la fo n'a kɛra o sɛgɛn ninnu ye sinon an karamɔgɔw nɔfɛ ala barika la an ma gɛlɛyaba sɔrɔ voilà n diyara n ye kosɛbɛ halisa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko Solo ka kalanden Tumani komi a ma labila fɔlɔ donc ni mɔgɔninfin n'i ma labila hali n'a sɔrɔ labilali ko bɛ sen na a tɔ ye sanga dɔɔni n'ala sɔnna a labilali a information bɛ di jama ma an bɛ taa kulonkɛ kɛ n'ala sɔnna donc a labilali ko bɛ sen na donc kuma dɔw bɛ yen a tɛ se k'i ko misi kɔsen tɛ min a ɲɛsen ye donc a bɛ ka kuma o bonya kɔnɔna la Tumani n diyara n ye kosɛbɛ an b'a ye gonifɔla gonifɔ gonisenw ka ca gonifɔla dɔw bɛ hali waso ɲɔgɔn na ni gonisenw ye u b'u waso ɲɔgɔn na ni dɔnkiliw ye ni dɔnkili dɔw bɔra nin ne ka dɔnkili de karisa y'a ta a ye tɔgɔ ɲini n'a ye a ye sanga sɔrɔ n'a ye bon o tɛ b'a kɔnɔ parce que n'a bɛ baara kelen kɔnɔna la ka ban i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ diya dɔ la ka tɛmɛ dɔ la k'a sɔrɔ hali o tigi ta tɛ donc Tumani ka gonifɔ kɔnɔna la a daminɛ ni bi cɛ yala dɔnkiliw bɛ yen Tumani yɛrɛ y'i da so kɔnɔ k'i miiri mun na k'a bɔ k'a da ni a bɛnna mɔgɔ ma n'a jara jama ye
walima gɔnisenw bɛ yen tumani yɛrɛ ye gɔnisen mun dilan a karamɔgɔw ka bonya kɔnɔ an'u ka yamaruya kɔnɔ k'a da n'a bɛnna donsow ma a diyara donsow ye n bɛ fɛ tumani k'i da don o la dɔɔni yanni ka to an ka taa ɲɛfɛ ɲininkali kɔnɔ. karamɔgɔ i ka i dan sɔgɔ i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ o yɔrɔ la i b'a dɔn baara bɛ ne a domaine kɔnɔna don donso kɔni na ni an ma se ka mɔgɔ wɛrɛw kɛlɛ ka mɔgɔ wɛrɛw kɔni y'an ka dɔnkili nɔfɛ an yɛrɛ dama tɛ se ka ɲɔgɔn fɛn kɛ sinon an yɛrɛ fana y'a daminɛ dɔw ta la o puis a bɛ laban dɔw ta la waso tɛ parce que i bɛ fɛn min kalan na san joli joli san 10 fo ka taa se san 20 ma n'i ma se ka ko dɔ k'o la est-ce que i sera ka ko kɛ i y'a faamu wa donc an bɛ don min na i ko bi ne yɛrɛ ye ngɔnisen min créé ne hakili t'a da la n'a nana ngɔnisen ka tila ka dɔnkili créé i y'a faamu ngɔnifɔlaw tulo bɛ n kan na n bɛ se ka saba dɔrɔn f'i ye u bɛ se k'o seereya parce que fɛn dogonaw tɛ i y'a faamu dɔw bɛ yen kɔsa in na ko a diyara ala ye sogo n'a faga n bɛ se ka dɔnkili da a diyara ala ye ma sogo n'a faga ma minɛnkɛ n'a muso kɔrɔ n'a dusini awa ma sogo n'a faga ma daga tura n'a muso kɔrɔ n'a dusini levier tɔgɔ la sogo n'a faga ma minɛnkɛ n'a muso kɔrɔ n'a dusini a diyara ala ye sogo n'a faga a diyara ala ye sogo n'a dɔn Kara Mayiga o ye kelen n ti k'a dan f'i ye dɛ n bɛ ka saba de f'i ɲɛna o ye exemple ye quoi filanan dɔ bɛ yɛlɛ i fɛ e ɲin tɛ a dɔ bɛ yɛlɛli fɛ a mɔgɔ dɔ yɛlɛli fɛ a ɲin tɛ lɔnbɛliya de bi di ma a mɔgɔ dɔ yɛlɛli fɛ a ɲin tɛ ali n ka ye ŋɔni fɔla mani dɔ ye a mɔgɔ dɔ yɛlɛla fɛ a ɲin tɛ ali kan ye donso yala mani dɔ ye a mɔgɔ dɔ yɛlɛla fɛ a ɲin tɛ a dɔ ye yɛlɛli fɛ a mɔgɔ dɔ yɛlɛli fɛ a ɲin tɛ lɔnbɛliya de bi di ma ŋana ɲuman tɔ man ca ŋana ɲuman tɔ man ca kujala filani do ma ŋana ɲuman tɔ man ca problème dun yala ma yiritigi tɔ man ca kɔnsi kɔnɔ tɔ man ca lɔnbɛliya de bi di ma ŋana ɲuman tɔ man ca sayinu mɔrini do na ma ŋana ɲuman tɔ man ca farikolo luma kɔnɔna la kuma tigi tɔ man ca cɛmɔgɔni do ne la ŋana ɲuman tɔ man ca a tɔ man ca dɔnni ma a tɔ man ca Ena dole dungano fania wadiri kima dunga me koma nidangana ngoni baba ba ngona maba ngona do yale fania wadiri me doni ma ti atiki do ko fina munu yesu la me mala kelengelen zadina bulo na bana de mulo bela ko ngona do esale do bangene ka kabala ka yaji ma ule kabala sewa ule ka kabala kono barika bonyala lolongo mane me dulu barati zumana ule fanya watire ka burama sina ba ule ka bolebe abedu jena dro ule sewa sangane ka problem ule ka boji korani ne doni tigi barado ya abe wala ni ngaya do so kale ule fanya watire ula ti zanya ula kraba donzo Kɔrɔmɔjɔ hininga bamanjɔ jɛgɛ bɔbɔjɔ la tabula wololana daji na ta fɔ kɛfira de faniya waatire ko bɔtɛ kɔmɔjɔ kulela jɔ faniya waatire dɛ a tɛ dɔ wɛrɛ ɲɛla fa jɛgɛ kurumina kɔ donso ma ban donso bara dɔgɔya dɛ a fa mɛ donso wɛrɛ ne bɛ donso wɛrɛ faniya waatire ka kuluni kɔ maruja kule kuluni kɔ bimadiya na diya kelen fɔlɔ so ye diya ta to yɔrɔ de dɛ ka faransi kana ba wule mamaru kulubali cabari kanya ka mamaru gasama wule sadunu kane menyana madune angola ni ngoro ba ngo masuma wala kilimani juwe
dansɔgɔnin ko ni diyara n ye kosɛbɛ gɔnifɔ tumani an b'i fo nin ye gɔnifɛn duman 3 ye tumani yɛrɛ ye minnu inventé a ka gɔni ko daminɛ ni bi cɛ 3 dɔrɔn a ye minnu fɔ wa ni 3 bɛɛ ne hakili la maliyɛnw ye nin mɛn parce que i ye jurusɛ laban min ta sisan ye hakili lajigin Amadu Bayogo la an ka cité fɔlɔ la i karamɔgɔkɛ ye nin fɔ a kun ne jɔlen fo ka ne farigan si cɛ tellement que a dɔnkili a fɔ waati bɛnna quoi i y'a mɛn donc n bɛ fɛ ninnu inventé la waati jumɛn ani hakilina jumɛn na n'u inventé li ye ani i y'u da hukumu jumɛn kɔnɔna la i b'a sɔrɔ dɔ ye dusu dɔnkili ye dɔ ye soma dɔnkili ye dɔ ye voilà détail i dansɔgɔnin ko an b'a fɔlɔ kɔsana ta in na dɔɔnin tigi tɔ man ca Mayiga en tant que kuma ma ba dɔnkili ti ban est-ce que faamu n'i bɛ ka baara la n'i réfléchira se ka fɛn dɔ sɔrɔ i bɛ min fɔ mɔgɔw ye min fana bɛ mɔgɔw ka conseil bɔ an bɛ don min na bi dɔɔnin kuma cayara nka kisɛ tigi tɔ man ca dɛ dɔnkili tɛ dɔ wɛrɛ ye o kɔ dɔw kuma wɛrɛw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mun bɛ se ka mɔgɔw conseil mais titre ye o de ye dɔnnibaga tɔ man ca i y'a faamu voilà o dun bɛ kɛnɛ kan i y'a faamu donc o ye o ye filanan ye jumɛn ye o ye a diyarala ye sogo nafaga a diyarala ye sogo nafa wasolo an bɛ se k'a da kunsiyɔrɔ la ni donsow bɛ kunbɛn an bɛ se k'a da olu kun kunsi sogo faga kana voilà wala a bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn ma ten ne ten dɔnkilila tɛ kunfɛ baara ye mais mɔgɔ min b'a kɛ kunfɛ ko o de b'a kɛ kunfɛ baara ye est-ce que n faamu kalan nafa ye nin de ye quoi mɔgɔ kalanbali ni kalannen mana ɲɔgɔn sɔrɔ bamananw b'a fɔ ten ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ kɛ ni kamakun de ye n'i ma kalan i mana kunkolo gɛlɛya kɛ cogo o cogo min y'a kalan n'i n'o gosira ɲɔgɔn na i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen est-ce que n faamu donc o ye o yɔrɔ ye sabanan ye jɔn yɛrɛ ye dɔ bɛ yɛlɛ i fɛ dɔ bɛ yɛlɛ i fɛ ne ni Maru Sangare taara Solona Madu n b'a fɔ yan kosɛbɛ kosɛbɛ Maru Jakite an taara Maru ka san yɛlɛma la ne ni Maru Sangare de tun y'a fɔlikɛla y'a don su fɔlɔ an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ su filanan Maru yɛrɛ fana sira ye k'an filɛ donc su filanan ne kelen de y'o fɔli kɛ donc fɔlitigi yɛrɛ fasa Maru Jakite Solona Maru ale fasa a laban na ne ye nin dɔnkili da a kɛra Bamala Buwa ɲɛna ani Maru Sangare yɛrɛ ani y'a togo la a kɛra olu ɲɛna olu bɛ se k'a seereya kɛ yarɔ o tɛ ko dogo ye kɛra Maru Sangare ɲɛna a kɛra wala ala ka hinɛ la a kɛra y'a togo la ɲɛna a kɛra Bamala Buwa ɲɛna a don ne y'a créé Maru tɔgɔ la Maru Jakite est-ce que y'a faamu donc o fana dɔnkili nana tan n y'a kɛ studio ye k'a da wɔlɔni kali la parce que kalikan sɔn dɔ bɛ yen o laban na sɔn in de b'o laban na i y'a faamu voilà a bɛ ten i y'a faamu i dansɔgɔnin ko an b'o kali kelen fɔ kɛnɛ in kan yan hali i ye studio bɛɛ bɔ la tuguni n'o ye danfɔ de walima danjuru voilà sera daɲɛ voilà a fana sɔn diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ tuma an bɛ fo hali sisan ka foli d'i ma ka foli di karamɔgɔw ma an ka donso minnu bɔra Jikɔrɔni pala la ka n'i sigi k'an ka émission assister bonya kɔnɔna la an b'u fo Fodewule n'a kɔmɔgɔw ka komi ka donsobaw fo ka donso bɛɛ lajɛlen fo o tuma diɲɛlatigɛ ye projets de san dɔ la i b'a laɲini bon ɲina san bɛ nin de kɛ n ka gɔniko kɔnɔ walima san wɛrɛ n bɛ fɛ ka nin de kɛ san tan ɲina ko n bɛ fɛ ka nin de kɛ tuma e ka projet ba jumɛn de y'i bolo gɔnifɔ kɔnɔna la an bɛ waati min na sisan walima don n'a nataw la walima san nataw kɔnɔna la i bɛ fɛ ka mun kɛ gɔnifɔ kɔnɔ Mayiga i dansɔgɔnin ko o diyara n ye kosɛbɛ ne ka projet ye min ye gɔniko kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi min hakilina bɛ n na sigiyɔrɔ in na yarɔ dɔw réalisera dɔw ma se k'a réaliser parce que ne ma ɲɛna ne yɛrɛ bɛ studio kɛ waati min fɔlɔ hakili tɛ n ɲɔgɔnna la k'a fɔ k'o ye studio k'a waati a ka ca studio fɔlɔ o kɛra fɛn na Jinɛtigi Soro awɔ i y'a faamu bon je me rappelle o ni san cɛ n hakili la voilà a bɛ ca n'o ye ne yɛrɛ t'o sɔn fana bilen donc dɔ fana kɛra Zige Dumbuya la bon n bɛ fama ma waati min o y'a sɔrɔ n ye morceau min kɛ studio la a ka ca 40 dɔɔnin est-ce que i y'a faamu bon n tilara ka na clip ko fana jate minɛ parce que fɛn n'i b'a la f'i k'a ɲini a ka valoriser ka taa fɛ i y'a faamu donc déjà n ye kelen k'o la ka ban bon voyage fana bɛ sen na ala barika la parce que bɛɛ ni i miiri danyɔrɔ don i b'a laɲini ala b'a latigɛ
donc hakilina min kɔni bɛna a ka ca donsogɔni hukumu kɔnɔ mais a mana kɛ cogo cogo a tɛ se ka bɔ donsogɔni ko in minɛn kɔnɔ quoi mais an kɔni b'a jate minɛ minnu fana bɛ se k'a ko valoriser an bolo hali bi don n'a nata k'a fɔ ko tumani fana ye nin kɛ donsogɔni na o de ka di ne ye i dansɔgɔ ala sɔnna don ka avion ta ka taa Mali représenter jamanaba dɔw la donc ala k'o sababu nɔgɔya i ye quoi o y'a ko sababu nɔgɔya an bɛɛ ka kunnawolo b'o la au moins a bɛ fɔ ko san dɔ la ko Actuel Media kun ye tumani ta studio kɔnɔ o fana y'an ka kunnawolo de ye voilà i sɔnna ka na hali k'an lamɛn o bɛɛ ye bonya ye an b'i fo halisa ala ka bonya to an dɔ la vraiment tumani nkɔni fɔ ko ka ca ko dɔw bɛ k'i la i bɛ ko dɔw sɔrɔ a kɔnɔ donc hɛrɛ kunda walima bonya kunda nkɔni fɔ daminɛ ni bi cɛ yala mɔgɔ ye bonya k'i ye dɔnni ko kɔnɔ donso sogo ko kɔnɔ nafolo ko ma fɛn na bonya soma donso o jinɛtigiw i bɛ se ka bonya min wale ɲuman dɔn nin kɛnɛ kan wa Mayiga i dansɔgɔ ni ko o ɲininkali diyara n ye kojugu ne question dira diyagoya a bɛɛ répond mais n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la bonya kɛra n ye a ka ca bamananw ko ten ni i ɲin dan i bɛ jugu caya i y'a faamu kalan daminɛ n bolo ani ka se bi ma fɛn caman kɛra n ye min ye nisɔndiya dɔw yɛrɛ fana kɛra n na min ye n dimi min ye n tɔɔrɔ i y'a faamu mais bonya caman kɛra n ye n bɛ y'a jigiya fana bonya caman bɛ kɔfɛ minnu ye bonya kɛ n ye hakili b'a bɛɛ la est ce que n faamu donc an b'a bɛɛ fo ka barika da a yɛrɛ laɲini bɛ minnu kɔnɔ k'a kɛ n'a se t'u ye an bɛ ala deli ala ka se k'a bɛɛ lajɛlen i dansɔgɔ ni ko voilà o y'anw ye kɔni n'ala sɔnna duwawu k'an ye baasi tɛ tumani diyara n ye kosɛbɛ tumani ka téléphone numéro an b'o de di 78 32 05 22 donc a sigilen bɛ Bamakɔ yan Guana donc mɔgɔ min bɛ fɛ k'a wele k'a laɲini wɛrɛ k'a fɛ i bɛ se k'a wele an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa ɲininkali damadɔ bɛ yen halisa tumani n y'a fɔ kuma dɔ la n ko aw gɔni fila denmisɛnninw wulila gosi kan tɛ a ko bɛ ka fɔ kun min na e y'a faamu n b'a dɔn donsobaw fana y'a faamu aw gɔni fila denmisɛnninw bi ni aw bɛɛ ye génération kelen ye ni aw bɛɛ ka gɔni kow bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ waati kelen kɔnɔna la yala aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa aw bɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ bɔ wa fadenya de b'aw cɛ wa walima bɛnbaliya de b'aw cɛ wa aw bɛ cogo di tumani e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ Mayiga i dansɔgɔ ni ko n bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an minnu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ sisan an ye nkɔni fɔla denmisɛnninw ye siga t'i ka o kuma la parce que ɲɛmɔgɔ b'i la ko o ko la i y'o kɔmɔgɔ de ye o i y'a faamu an b'a jigiya fana don n'an bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ni ala ka jɛ donc ni minnu bɛ génération kelen na a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ tɛ dɔw dɔn mais a bɛ se ka kɛ olu fana ka jate bɛ n kan n k'u ka mɔgɔ ɲɛnama ye donc kɛlɛ tɛ ne ni nkɔni fɔla denmisɛnnin cɛ ni fɛn fɛn fana bɛ ɲɔgɔn ye événement la an ka bonyaw bɛ ɲɔgɔn kan hakili t'a la k'a fɔ ko mɔgɔ ka dɔgɔyama sera ma ni n ka dɔgɔyama fana sera mɔgɔ ma hakili t'o la a bɛ se ka kɛ est ce que i y'a faamu donc pour le moment an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kan fɔ e dansɔgɔ ni ko tumani diyara n ye kosɛbɛ nka kɔlɔsili dɔ bɛ ne yɛrɛ mun kɛ e la donc n t'a dɔn ni mɔgɔ caman fana y'a kɛ n'an taara gɔnifɔ kɛnɛ la i b'a sɔrɔ ni e yɛrɛ donna k'i sigi en tant que kalamakɛ ma wuli ka gɔni ta i t'i ye kuma la i t'i ye wuli ka bɔ la i t'i ye bolo fɛ ka tagama la i t'i ye ko wɛrɛ la quoi c'est à dire i kɔni bɛ donna k'i sigi k'i calmer k'i sigi hali ni mɔgɔ min ɲini k'i ye mɔgɔ t'i ye mais contraire donc gɔnifila dɔw bɛ tellement yɛrɛ yira b'u la hali n'a sɔrɔ u bɛ denmisɛnninya kɔnɔna la u bɛ to tagamisɛnninw ni kow la ko min b'a to jama ɲɛ bɛ jɔ u la yala o ye éducation yɛrɛ kɛcogo ye wa walima o ye solo ka kalanbulon taamasere dɔw de ye a kɛlen ka mun d'aw bɛɛ ma k'a fɔ ko aw ka jɔ o kɔnɔna la Mayiga i dansɔgɔ o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ tɔw ma dɔgɔyama tɛ mais bɛɛ lajɛlen b'i lamɔ représenter jama la i y'a faamu i lamɔra cogo min mɔgɔ jugu tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye quoi mɔgɔ ɲuman yɛrɛ fana tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye o bɛ cogo min na ko in bɛ ten i y'a faamu n karamɔgɔkɛ ko ma ko tumani yanni ka mɔgɔ ladege k'i yɛrɛ ye fɔlɔ est ce que n faamu n'i kɛra i yɛrɛ ye a ka ca ala fɛ i ka laɲini bɛ sabati o fɛn ninnu filɛ nin ye olu tɛ mɔgɔ kɛ ɲɛmɔgɔ ye koyi n'i bɛ ye don min i bɛ ye n filɛ yɔrɔ min na bi n ma se olu sababu la quoi mɔgɔninfin ni sabali la foyi m'o bɔ sabalibaga de ɲin ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu sabalibaga ɲin ka bon dɛ donc o fɛn ninnu filɛ nin ye olu tɛ n fɛ k'o ba ye solo yɛrɛ fana ka kalanbulon kɔnɔ a bɛ se ka kɛ i ye ne kɔlɔsi cogo min i ye tɔw kɔlɔsi ten o tɛ an ka koba ye tɔw ma dɔgɔyama tɛ quoi bɛɛ n'i kɛcogo don i y'a faamu donc i dansɔgɔ ni ko dansɔgɔ tumani i kulubali nin diyara n ye kosɛbɛ an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa nka an ni gɔnifila caman ye émission kɛ minnu ka gɔnifɔ kɛrɛfɛ u bɛ bololabaaraw kɛ donsow bɛ a tɔgɔ donsow bɛ to ka tusini minnu d'u ma o fana bɛ to ka denfuraw b'o la ka mɔgɔw dɛmɛ dɔɔni yala tumani fana i ka sigida la Guana i fana bɛ mɔgɔw bisimila ka i seko k'u ye dɔnniko kɔnɔna la wa
n bɛ ka i dan sɔgɔ bon o yɔrɔ la an karamɔgɔ ko a ma ko bɛrɛ ma kɛ tigɛ e ko k'a to ten donc a ka ca ala fɛ i bɛ fɔ i ka laɲini caman na an bɛ don min na i ko bi i b'a dɔn ko ninnu ye siraw de ye quoi minnu bɛ n dɔn o bɛ n dɔn ye mais taalen ɲɛfɛ an kɔni ka laɲini o ye parce que ŋɔnifɔla ka wala taalen ɲɛfɛ an ka laɲini o ye ŋɔnifɔla ka retraite de y'o ye an b'o sira kan n'an karamɔgɔw m'an labila an ma sigi fɔlɔ dɛ i dan sɔgɔ i ni ko donc i kɔni n'i ko min tuni kan i bɛ se k'o k'i sen fɛ nka k'a fɔ i sigilen bɛ ka jama bisimila su ni tile o tɛ parce que e t'i yɛrɛ bolo voilà basi t'a la n diyara n ye kosɛbɛ tuma ne an bɛ foli d'i ma halisa an ka actuel media émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye ngɔnifila denmisɛnnin caman bɛ yen minnu talan b'u la nka en tant que karamɔgɔ ninnu bɛ yen walima en tant que anw médiatigiw bɛ k'an ɲɛsin karamɔgɔ dɔrɔn ma donc u ye man di mɔgɔw kɛ man di k'u dɔn donc kɔsan na soso ye ɲana mɔgɔ caman ma sinon a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc an ye émission sigi actuel media la an ye ngɔnifila denmisɛnnin ɲɛnama 4 an y'o de choisi donc a fɔlɔ o de kɛra Jikɔrɔni Soloka Tumani filanan n'Ala sɔnna o bɛ kɛ Kɔnɛgɛba Jakite sabanan o bɛ kɛ Meribilen ka bɔ Kɔɲɔ bila donc naaninan bon an kɔni kumana fɛ a ma jaabi d'an ma fɔlɔ ni an ye nin ta ka sɔrɔ a ma jaabi di an b'a bɔ a la voilà komi jagoya tɛ donc an bɛ émission kɔnɔna la halisa Tumani ni i garisɛgɛ ye donc ngɔnifila denmisɛnninw kana sigi actuel media kɔnɔna la ka émission kɛ spécialement o t'u karamɔgɔkɛ nɔfɛ donc Ala y'o bonya kɔni k'a di ma bi donc folikan ni ladilikan jumɛn b'i bolo k'a di Mali ngɔnifila denmisɛnnin tɔ bɛɛ lajɛlen ma ani welelima dakan jumɛn b'i bolo k'a kɛ ngɔnifila baw la k'a fɔ k'u k'u hakili to a la walima u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ karamɔgɔ Mayiga i dan sɔgɔ n bɛ se ka min fɔ o la an bɛ foli de di karamɔgɔw ma dɔrɔn k'a fɔ u ye ko ni mɔgɔ kuntana don parce que an kalandenw an ka ko ka ca i y'a faamu foli de bɛ d'u ma ka tila k'u barikada toujours ngɔnifɔla denmisɛnw bɛ conseil min d'u ma parce que an yɛrɛ ma tila an ta la fɔlɔ ni tilara i ta la i bɛ se ka dɔ conseil donc an bɛɛ de b'a domaine kɔnɔ bi an bɛ se ka mun f'u ɲɛna k'u hakili to u yɛrɛ la est ce que i faamu k'u hakili to u yɛrɛ la janto yɛrɛ la kɔrɔ ko ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ an kana an ta sadi denmisɛnniya fɛ an k'an ka carrière protéger carrière bɛ artiste tɔw la cogo min a b'an na ten ni kuma diyara n da an bɛ se k'a fɔ an ka carrière de ka jan kosɛbɛ parce que artiste i y'a sira dɔw kan i bɛ taa sɔrɔ a carrière man jan mais ngɔnifɔla en tant que i bɛ ka kɔrɔ ka taa fɛ i tɔ bɛ garanti de i y'a faamu donc denmisɛnninw k'u hakili to i yɛrɛ la k'u ka carrière protéger i y'a faamu donc kuntankow k'aw yɛrɛ ma janya o fɛn ninnu na a ka ca ala fɛ an ka laɲini bɛ sabati ni Ala sɔnna Tumani yanni ka to n ka i ka prestation laban kɛ i kanubaga dɔ bɛ yen a ko n ka ɲininkali dɔ tɛnku i la ɲininkali a kɔni tun tɛ ne fɛ nka n hakili la n'a kɛra fana kojugu t'a la n'o ye k'a fɔ ko layidu min bɛ di aw ngɔnifilaw ma kɛnɛ kan sogo ko b'o la mobili ko b'o la moto ko b'o la terrain ko b'o la yala ko u bɛɛ bɔ a sira fɛ wa parce que a dɔw bɛ yen a bɛ mɔgɔ garisɛgɛ siri donc a dɔw fana bɛ yen n'a kɛra n'i m'a fɔ a tigi bɛ kɛ nkalontigɛla ye yala bonya layidu kan minnu bɛ k'aw ye bakuruba la quoi est ce que a bɛɛ bɛ bɔ a sira fɛ walima Mayiga i dan sɔgɔ o tɛ ne kelen kun kan ko ɲininkali ye o ye ngɔnifɔla bɛɛ ta ye hali min tɛ misi min yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ko jifilen tɛ yen layiru min bɛ d'an ma a bɛɛ tɛ bɔ a sira fɛ dɛ n'a bɛɛ bɛ bɔ a sira fɛ an bɛ min na bi an tɛ k'o la i y'a faamu mais u bɛ tɛrɛn papiyew di kɛnɛ kan tuma dɔ la olu papiye ninnu bon i bɛ taa sɔrɔ olu garisɛgɛ y'u taw ye n'i ta ma kɛ ɲuman ye donc ɲumanya bɛ fɛn bɛɛ la quoi voilà ayi a fɔda b'i bolo mais i ka hɔrɔnya ani ka domaine de t'i permettre k'a fɔ quoi i y'a faamu dɔ gosi kojugu bɛ dɔ la sira mɔgɔ ɲɛ o k'a sɔrɔ a tɛ gosili kun bɔ n'i ye dɔ la gosi a bɛ ka sababu ye hali dɔ fana bɛ fɛ ka ɲumanya k'i ye mais n'o jɔra t'a la o t'o k'i ye mais nkalon kɔlɔlɔ saba mana kɛ nkalon na a fɔlɔ o ye nkalontigɛla de ta ye i y'a faamu ne ye nkalon tigɛ mɔgɔ ye Mayiga e de bɛ to jɔrɔ la fɔlɔ yara est ce que karisa ma bɔ n kɔrɔ ma est ce que a bɔra n kɔrɔ ma donc o sira ni o dusukun kan kama o ye fɔlɔ de ta ye n'a fana ni nkalon ɲɛdɔnna a tigi bɛ tigɛ la kɛ est ce que e faamu donc nkalon ka ca a kɔnɔ cogo min tiɲɛ ka ca a kɔnɔ parce que ko mɔgɔ ɲuman b'a la mɔgɔ lankolon b'a la donc a bɛ ten de a bɛɛ tɛ bɔla sira fɛ dɛ e dan sɔrɔ
ni ye tiɲɛ ni jala ye kosɛbɛ bari ko tuma an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa ban yɔrɔ la donc n'i ka kuma in sɛbɛntiya ka sabu kɛ hali o don Musa Kuyate numéro 2 fɔli yɔrɔ la a b'a fɔ ko soma dɔw bɛ k'olu tɛ se ka taa gɔnifɔ wɛrɛ bilen k'u ye lɛriw ta gɔnifɔla bɛɛ ye ka lɛri ta jeli bɛɛ ye a si ma bɔ a sira fɛ donc a tɔ bɛ kɛ sa u bɛ sigi so kɔnɔ ko gɔnifɔ tiɲɛna gɔnifɔ tiɲɛna o y'u dogokan ye quoi an bɛ foli di halisa awɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma tuma n'i ka prestation laban an bɛ minisi 10 d'i ma comme mɔgɔ tɛ don den ni sin cɛ donc o y'i ka gɔnifɔ yɛrɛ ye donc n'i bɛ se ka mun démontrer minisi 10 in kɔnɔna la Actuel Media sanfɛ i kanubagaw ani donso ani soma ni jinɛtigiw ka foli bila u la yanni ka to an ka kuma kuncɛ kuma di ma i dansogoni ko voilà. Mogadiga donzo e Mogadiga donzo e Maninda bo moro ngolombonala Nebra na Mogadiga donzo e Mogadiga donzo e Maninda bo moro Nebra na Mogadiga donzo e Probably no ya Mogadiga donzo e Madoro Maninda bo moro ngolombonala Nebra na Mogadiga donzo e Idiga donzo e Maninda bo moro ngolombonala Mogadiga donzo e Madoro Andiga donzo e Maninda bo moro ngolombonala Avana muma namu padinya watere Ana dola dungano padinya wadiri kimadunga me koma dinangarena Donzolo Motegala donzoli ni matugora wa donzo braroya Motegala donzoli ni ulaya donzo no braroya de Maiga Bari ingra moga bone kono ni dongale me fanya wade Agotu manine ngonamu Wazolo tumanine ngonamu Yala iri soro kari dunya kono ti iri soro mani dunya kono mo ni finga jati ta braroya de ne ben jigilu barikada fanya wade Eula di zanya ula karabadonzo Wazolo me dona iri brabi be manga mola kili mani jowe Saura memi sano mnalela ja saura nara Meba maule ne beba maule fanya wadire Donzo dobirila donzo chamana Burla ziri bebirila duna ni wa chamano susele burla ro ko imono mliamani burla ni donela burla la la Nyagata gordo la fanya wadire maragade ya ba madobirila Salifu dola ni donela ko imawake dogolo bampende ala bolo Ka babini le vie ko fino Ka Ameriki danyu brange wolo Ka mo Amerika rafimole Abariga so ngolo la mo mari bare kanyere Me don zole ne bedu sole fanya watire ka kalaba mo ngule kalaba ka kalaba solo ule kalaba ngono Ena dola dungano fanya watire Jigoro ne ngaye numu marabi be manga fanya malara
Fajima tere do soga di kala bulen bisi maiga demulo kumati ngani wala se demulo se mati ngani su gele demulo gele mati ngani wala ba ko demulo ko mati ngani wala fanya wadere abe burama sina bawle ka bollibe ka momeri trawle wele ka bo itale mengano ma do ko fina ka ivare aba ma ngula be français MC transi go dangu bariganya ka français nan ngule français sama cha bariganya ka be si barigara na dole ngano fanya wadi ka wala ni ngaya dangu bariga wala ni kali dangu ga ko jamanganya ka kabala dolo ngule suba kulubale abe bayni kulubale wole musafa kulubale ko dangu bariganya soma tubabu bariganya ka sanangolo ba bele ngule sanangolo ba seko cha bariganya ka jogo jara wole ka wara de ba ma ngule wara ka wa cha bariganya de ka shu sirbe barigara ka fusel la be wole ka momeri la be barigara nya watirina ka bula la be wole donzo do brila fanya wadere la sa sine beme sinani do ne la sine la la ka da mambere te barikara ale ka yela ngamodani ne korani makoy mono miliyan wani jamu sanade to mulo fendane ka du jana tro barikara se uba kulu bale abe hedru baladi zona wole fanya wadere digi ta bam mancha tu Soluba foma bemi ga soluba foma de flanu le fanya wadire medu me bare wala ne bedo so barikada fanya wadire donzo ni nazo dagele ni sama kuro ni bla kuro dagele ni kuro sini jula mini dagele ni na ngana mani ngana dagele ni ngana jamani yala ko jugelo mo solomani barika ngon julula solomani barika nya abe grama mo le lamini malini do ne la malilara ka bo fra ka yasen tamusa wole abe se wusiri be wole ka bo wasulu ka dawela kuma ngule dawela tumani dangu ka ko chama ngenya ka sungolo siri be wole abe amari bo wole kuna nyamari kanya amari baro diarana ka kalaba siru ble kule kalaba maiga ni mengu fanyo ni jambe ngona fanyo ni la ba ne ba foli din kanu mama ga fadinya wadiri kanu ma jama ma ko mono miliyan mani ka kanu ma musomanu barikada fadinya wadiri de ka dozo musolu barikada mo tege chebari kwansana de mo tege chebari ne musulman ti go no gane menyana madunu ne tani fani so fadinya wadiri me mamaru barika ne me mamaru barika nye bladi ya ba barika mamaru abarika bunyala mamaru barika awaman la ningro ko masumala to basiru be mi ba denga levie barikanya angola ni roro ko masuma ay ma dulu nyuga mendego nyuga ni bawle ko bawle wala ronne na dulu nyuga mendego duzo ni wala dulu nyuga ni bawle anne na karabini ngani ndego ko bawle wala onne na dunjuga mendego sansantra maria dunjuga ndozego mirila maria nena dunjuga me bawle odega serulara saya mana kwani na ne jamane jaraba bielara dunjuga ndego ma mabodu jana yan kosɛbɛ dan sɔgɔni ko an bɛ foli di filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi donsoba minnu ka foli kɛra kɔnɔna la soma minnu fɔra kanubaga minnu k'u bɛɛ folen don k'u dan sɔgɔni ko halisa bonya ani jɛ mun ni adamadenya mun tuma ni cɛ ala k'a sinsin ala k'a banba ala ka garisɛgɛw fɔni karamɔgɔ fɔlɔwulen don yan an ka émission kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la donc n'a ma ya k'a fɔ ko i n'i ka donso denw nana
kɛnɛ kan donc ladilikan jumɛn de bɛ aw yɛrɛ bolo jikɔn donso bolo walima karamɔgɔ foro bilen dun b'a bolo ka di tumani ma i bɛ se ka mun fɔ a ye i bɛ se k'a ladi mun na i bɛ se ka a encourager mun na a ka gɔnifɔ kɔnɔna la yanni ka to an ka émission kuncɛ. ayiwa Mayiga i ye kuma min fɔ n ye kuma diyara n ye tumani min filɛ nin ne mɔden ye tumani ye i y'a faamu solo min yɛrɛ filɛ solo mɔden de don karisa mago sara gɔnifɔ la nin sababu de la nin sababu de ye karisa mago ɲa nin sababu de ye tɔgɔ di karisa ma gɔnifɔla denmisɛnnin bɛɛ b'a dɔn mɛ o tɛ taa sira fɛ quoi ne kɔni bɛ min fɔ tumani ye hali bi tumani k'i cɛsiri i labilara o i ma labila o i cɛsiri i ka kurazi ta i ka baara kɛ n'i ye baara kɛ i b'a nafa sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ min b'a nafa bɔ o ye e de ye mɛ n'i y'a tiɲɛ a bɛ tiɲɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye o ye e de ye ne kɔni bɛ min fɔ tumani ye ladilikan na o ye nin ka foli di e Mayiga yɛrɛ ma ka foli di tumani ma ala k'a bolo mɛn juru la a k'a bila kɔrɔ ye a kana bila bana jugu ye a ka to b'o la salala donsoya. Yani an ka kuma di tumani ma n bɛ donsoba ka kuma dɔ sɛbɛntiya n'o ye tumani fakɛ Numudi ne ni Sɔkɔni Segu de delila ka baro k'a kan sufɛ a y'a fɔ n ɲɛna ko a tun bɛ Wasolo olu delila ka taa a fɛ yen siɲɛ dɔ la fana o seginna ka taa a fɛ yen a ka dalu dɔ bɛ yen ale taara k'a bɛ taa o nɔfɛ a taara sɔrɔ k'a ntanyana bon ntanyani in kɔfɛ ne b'ale ye foli kɛ o la fo ka mɛn o kɔfɛ ale nana mɛn k'a den dɔ bɛ gɔnifɔ kɛ ja o denw de ye tumani ye donc ne ye baro kɛ o kan donc a ko tiɲɛna ko ko cɛbakɔrɔ tun don parce que a ye fɛn caman fɔ ne y'a kan olu bɛɛ tɛ média la kumaw ye nka n'a ma ya k'a fɔ k'a tɛ yan an bɛ dugawu de kɛ ala ka saya kama lafiya ye donc a den min bɛ yan n'o ye tumani ye donc an bɛ dugawu k'a fana ye ala ka fɛn d'a ma fɛn min bɛ mɔgɔw ɲina fa saya kɔ ala ka bonya d'a ma ala ka karama d'a ma karamɔgɔ tumani émission kɔni sera kuncɛyɔrɔ la donc bonyamasegin foli min b'i la ka kɛ Mali donsow la ka kɛ Mali gɔnifɔw la kuma kuncɛ kuma la yanni ka to an ka émission na datugu. karamɔgɔ Mayiga i dansɔgɔ kuma kuncɛ kuma la foli min bɛ n da an b'a daminɛ jamana la fɔlɔ an bɛ foli di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka foli di sɔrɔsiw fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ jamana kunna bi ka foli di donsow ma minnu bɛ kɔrɔn fɛ minnu bɛ tilebi fɛ kaɲaka fɛ baɲafan fɛ foli bɛ donso bɛɛ lajɛlen an k'an jija bɛɛ ka ko i ka ko ye an bɛ ko min na kojugu tɛ ko ɲumanba an wolola k'a sɔrɔ cogo min n'an m'an jija ka fɛn fara o kan an kɔni ka laɲini tɛ ka fɛn bɔ o la ye donc an bɛ foli di ladala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka foli di diinɛmɔgɔw yɛrɛ fana ma i bɛ diinɛ sugu sugu la ka foli di bɛɛ lajɛlen ma donc jamana ko de don an bɛ foli di an ka jamana yɛrɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ donc foli kuncɛ kuma la foli min bɛ n bolo o y'o ye ka foli di ngɔnifɔw yɛrɛ ma karamɔgɔw kɔni k'u dansɔgɔ k'u ni ko ngɔnifɔla bɛɛ y'an karamɔgɔ de ye Mayiga e dansɔgɔ i ni ko baasi tɛ nin bɛ dansigi an ka bi émission na gɔnifɔ denmisɛnninw ka émission spéciale min bɛ ka labɛn nin y'a ta ko fɔlɔ ye Badugo Tumani Kulubali ale de tun ye a invité ye an bɛ foli d'a ma foli da karamɔgɔkɛ ma foli di Konikati donsow ma foli di Jigɔni Para donsow ma olu min nana an dɛmɛ nin ko la k'a dansɔgɔ aw ni ko an b'a fɔ aw kan bɛn siɲɛ wɛrɛ Actuel Media sanfɛ merci.